Aw bisimila donfini ɲuman sagura kɛnɛ kan In Fashion Fi. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modeliw ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la In Fashion Couture. N'aw mago be tisi kalalenw na walima n'a be fɛ ka tisiw kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fe yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu be nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigilen no ACE 2000 kɔnɔna la Place de la Canne kɔfɛ station Shell mun be yen nɔ n'o ɲɛsilen no Almutada ma. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. In Fashion k'aw ye togo ɲɛ. In Fashion ni aw mago be qualité la. In Fashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. An balima joliba jabarani filɛbaw an ka foli ni tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma bi arabadon in na min bɛ bɛn octobre kalo tile 18 ma dadala jɛmukan min bɛ sigi aw ye don o don k'a daminɛ ntɛnɛndon fo ka se juma ma nin waati mana se nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye fo ka se a kanɲɛ 10 ma an kɔni bɛ sigi nin kɛnɛ in kan limanaw kunnafoni sɛbɛn min bɛ lakale nin kɛnɛ in de kan gafe minnu bɛ yen ni an balima kunnafonidilaw ka wulikajɔ don ka jamana kunnafoni fara ɲɔgɔn kan limanaw walasa jamanadenw bɛ se ka jamana kunnafoni sɔrɔ cogo min na a bɛ sɛbɛn nanzarakan na nka anw bɛ a lakale aw ye bamanankan na ni anw sigilen o kɛnɛ kan an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn minnu fana bɛ kan an lamɛn arajo joliba sanfɛ an tɛ ɲinɛ kɔ an b'a fɔ ɲɛna aw ni ɲankuma minnu bɛ k'an filɛ an ka bɔlɔlɔw sanfɛla n'o y'an ka page Facebook ani YouTube ye an bɛ aw fana fo dantɛ foli min na maliden cɛ ni muso minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔ kan an b'a fɔ ɲɛna aw danse limanaw gafew bi yan gafe minnu bɔra bi minnu bɛ an bolo kɔrɔ yan o bɛ tali kɛ l'essor min ye l'indépendant ye ale bi yan l'indicateur du renouveau ale fana bi yan le Pélican ale b'an bolo kɔrɔ Nouvel Horizon bi yan nɔ le soir de Bamako fo ka taa se les républicains limanaw an bɛna ni kunnafoni sɛbɛn ninnu de lakale aw ka faamuya kama o kuma na an b'a daminɛ ni jamana ka fasɛdi sɛbɛn n'an k'a ma ko l'essor limanaw l'essor kumana bi a ko MINUSMA ka dagayɔrɔ minnu bɛ yen ni a fɔra k'a fɔ o kan ka segin jamana ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka finitigiw ayiwa ko min y'an dɛmɛbaw ye minnu bɛ yen ni olu kan ka Mali kɔkɔrɔma don nin ko in na caman bɛ yen o jɛlen tɛ l'essor ka fɔ la caman bɛ yen o bɛ janfa yɛrɛ la ko dugumana la walasa baara in kana se ka kɛ basigi kɔnɔna la l'essor y'a jira k'a fɔ ko n'i y'a lajɛ janfa maa min bɛ ka don janfa la o maa kofɔlenw fana fɛ o ye coordination des mouvements de l'Azawad n'o ye sema maaw ye sema n'a ka jɛjugu maa minnu bɛ jɛrɛ jugu la Mali kɔ kan bi n'o ye terrorisiw ye limanaw olu de bɛ ka baara in gɛlɛya MINUSMA ka dagayɔrɔ minnu bɛ yen n'o bɛ an ka jamana kɔnɔna la yan n'u kan ka i n'a fɔ min bɛ sariya ko fɔ u kama ko résolution 2690 conseil de sécurité diɲɛ kelatɔnba ka sigi min kɛra ni olu de y'a yamaruya ko décembre kalo natɔ in tile 31 yanni o cɛ min ye MINUSMA ye diɲɛ kelatɔnba ka bolofara min tun bɛ Mali la yan basigi ko la u k'a ma ko MINUSMA ko ale ka yɔrɔ minnu bɛ yen n'a kun sigilen bɛ yen k'o ka di Mali jamana ma a ka lasegin Mali jamana ma ni o kuma fɔra bɛn kɛr'o ka sɔn kɛr'o ma limanaw o baara de kɛn bɛ gɛlɛya ye bi o kɛn bɛ daba wuli ye da min yɛrɛ sen tɛ ka jigin fiyewu sabu ko terrorisiw n'o ye sema maaw ani u jɛɲɔgɔn jugu hali maa bɛ se k'a fɔ yɛrɛ ko Mali dɛmɛbaa minnu bɛ yen n'olu kan ka Mali jamana dɛmɛ nin ko in na olu jɛlen tɛ a ko la l'essor ka kuma la a ko kɔni kɛn bɛ kuma bɛɛ ni finitigiw Mali faama forces armées maliennes kuma bɛɛ n'u k'u bɛ yɔrɔ min minɛ yɔrɔ min yɛrɛ bɛ yen ni bamaciw ka sagoya bɛ o la u b'a fɔ ko Mali finitigiw tɛ jigin ye u ka pankuruw tɛ jigin ye min ye ntɛnɛn tɛmɛnen yɛrɛ ye o waleya dɔ kɛra Tesalit ale ye pankuru jigi kɛnɛ la Mali finitigiw ka avion min bɛ yen ni a kun kan ka jigin yen nɔ ko bamaci minnu bɛ yen n'o ye sema maaw ye u y'u ta kɛ muguci o muguci ye o pankuru in na nka limanaw a ma foyi bɔ sɛdennin sɔngɔ na sabu faama ka avion jiginna o yɔrɔ kofɔlen in na k'u ka ci ɲɛnabɔ ka taa n'u sen fila ye foyi ma bɔ a ko la limanaw o baaramisɛnnin minnu bɛ sen na nin ye n'a fɔra k'a fɔ ko min ye Mali finitigiw ye min y'an ka yɔrɔ minnu bɛ yen jamana kɔrɔyan fan fɛ k'a daminɛ MINUSMA ka dagayɔrɔ minnu bɛ yen k'olu ka lase olu ka segin Mali finitigiw ma ni bamaci wale tigilamaw kɛn bɛ k'o ko kɛ bi ka fereke don o baara la
ko hali kɔsa in na minisiri min bɛ yen n'o b'an ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ kuɲɛ kunna Abdoulaye Diop ale yɛrɛ ye jalakiba bɛ MINUSMA ka nin ko in na kosɛbɛ sabu ko MINUSMA ta kɛn bɛ a bɛ ko ye nka a bɛ i sigi k'a lajɛ a tɛ kala don i ɲɛna ka bɛn n'a ye jamana o waleya min kɛra kɔsa in na Mali finitigiw ni bamancikɔrɔw faralen bɛ ɲɔgɔn kan jɛkuluba dɔ kɔnɔ u k'a ma ko min ye Baftar jamana o Baftar in tɛ dɔwɛrɛ ye Mali finitigiw u faralen bɛ ɲɔgɔn kan kɛlɛkulu dɔ kɔnɔna la n'u k'a ma Forces armées reconstituées Baftar Mali finitigiw b'o kɔnɔ SEMA b'o kɔnɔna la a jarala k'a fɔ ko o Baftar kelen MINUSMA de olu bɛ MINUSMA ka lahalaya de kɔnɔ MINUSMA kan ka olu lakana yanni MINUSMA ka taa ka bɔ Mali kɔnɔ yan nka ko kɔsa in na ayiwa olu ka jɛkulu dankari kɛra u ka jɛkulu in na kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali finitigi minnu b'a kɔnɔ ni SEMA ka janfa ye SEMA kelen in tilala ka na u ka o kan kelen koli MINUSMA ɲɛ b'a la nka a ma foyi fɔ ka tila ka minɛn minnu b'u bolo ka minɛn ninnu bɛɛ tiɲɛ ka taa n'u sen fila ye limanaw nin baara minnu bɛ sen na ayiwa Mali armée salaya dɛ Mali armée bɛ wuli ka jɔ la yɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen k'o ye MINUSMA daga yɔrɔ ye n'a ye yen bila Mali armée bɛ taa i cogo ye a jarala k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ yanni décembre kalo tile 31 cɛ yɔrɔ MINUSMA dalakan n k'a fɔ Nations Unies dalakan kɛra mun ye ko minnu bɛ sen na sisan n'o ye tiɲɔgɔnyaw ye Mali finitigiw ni bamaci jɛkuluw cɛ k'o bɛ sɔn ka olu ka baara gɛlɛya wa olu ka taali ka bɔ Mali kɔnɔ a bɛ sɔn ka o baara gɛlɛya kosɛbɛ Abdoulaye Diop dun y'i kanto k'a fɔ ko waati min fɔra fɛn tɛ fara a kan dɛ waati min fɔra n'o ye décembre kalo natɔ ye tile 31 tile kelen walima heure kelen tɛ fara a kan ko n'i y'a lajɛ yɔrɔ FAMA Forces armées maliennes u ye BER minɛ ka ANEFIS minɛ bamaciw ma ɲinɛ o kɔ u y'u kangama ko yɔrɔ ninnu tɛ minɛ nka Mali finitigiw ye tasuma suru u k'a ye ko Ogosagu ni Gundamu ni Mɛnakaw olu bɛɛ lajɛlen baaraw fana bɛ sen na jamanaw ka daminɛ utukalo tile fɔlɔ ka taa bila tile 31 o fana baaraw kɛra baasi ma bɔ o la nka yɔrɔ minnu bɛ yen n'o ye BER ni ANEFISw ye ayiwa bamaciw y'u kangama o yɔrɔ kofɔlen ninnu ma sigi kɛn bɛ ka yɔrɔ jumɛn kɔnɔ sisan yanni décembre kalo tile 31 natɔ in cɛ o ye Tessalit Aguelhok Ansongo Kidal Douanzan Mali finitigiw labɛnnen bɛ ka nin yɔrɔ ninnu fana minɛ k'a bila u ka bolo kan jamanaw cikan min n'o bɔra Mali finitigiw ka ɲɛma colonel Sajo Kamara ale yɔrɔ k'a fɔ ko bamaciw k'u labɛn dɛ yɔrɔ minnu filɛ nin ni a bɛna minɛ Mali finitigiw fɛ ayiwa min ye Mali finitigiw ye u ka cikan ka ɲɛsin bamaciw ma u k'a dɔn k'a fɔ ayiwa u tɛna lafiya dɛ bamaciw tɛna lafiya Mali finitigiw ka bɔnbu n'o ma ban ni Mali finitigiw ka marifa ma ban n'u ka kɛlɛminɛnw n'a ma ban u bolo ayiwa lafiya fana tɛ bamaciw ye u na u digi don min fana fo ka taa u ka diɲɛ laban se u ma limanaw nin de ye kunnafoni yɛrɛ ye an ye min bɔ lesɔri kɔnɔ bi aw bonya b'a la sɛbɛn bɛ yen n'an k'a ma ko l'indépendant ale kumana limanaw l'indépendant y'a jira k'a fɔ ko min ye nafoloko kuma de bi yan n'i y'a lajɛ ko loi de finance san 2024 a jarala k'a fɔ ale tilatilali cogo nka musaka minnu bɛ yen ni olu kan ka sɔrɔ san 2024 yɔrɔ o gafeba yɛrɛ bɛ conseil national de transition ale ka tabali kan ka ban loi de finance min ni bibi in na a bɛ CNT ka bolo kan a jarala k'a fɔ ko politikima min bɛ yen n'o ye Ismaila Sako politiki tɔn min bɛ yen n'an bɛ se k'a fɔ yɛrɛ ale tɛ politiki tɔnya la bilen sabu a cira n'o ye PSDA kɔrɔ ye o ɲɛma Ismaila Sako a na kɛ ale kɔni kɛn bɛ ka jalakiba bi jamana marabaaw kan ni a nafoloko kan n'o ye loi de finance ye san 2024 natɔ in na min ye Ismaila Sako ye a y'i kanto k'a fɔ ko min ye nafolo kasabiba min bɛ yen n'o bilalen bɛ jamana ɲɛmaayaso n'o ye présidence ye ko n'i y'a lajɛ ko kabi san 1060 n'o ye Mali y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta fo ka n'a bila bi la ko nafolo kasabi min bɛ ka don jamana ɲɛmaayaso la n'o ye présidence ye a ko a ɲɔgɔnna ma kɛ sabu ko miliyari 17 ɲɔgɔnna a bɛna fɔ loi de finance min ni CNT bɛ ka sɔn a ma k'a voter ko o bɛna bila jamana ɲɛmaayaso n'o ye présidence ye ale ka bolo kan min ye Ismaila Sako a ma dan o fana ma a y'a jira k'a fɔ ko jamanakuntigi
ko nafolo min bɛ ka bila ale ka bolo kan bi ko jamanaden caman bɛ yen bi minnu bɛ yen ni du caman bɛ yen limana nasansegi o langoliyalen bɛ dutigiw bɛ gɛlɛya kɔnɔna la ko ni nafolo fasugu man ka di jamana ɲɛmaayaso ma k'a sɔrɔ dun jamanadenw bɛ gɛlɛya kɔnɔna la min ye PSDA kɔrɔ ɲɛma Ismaila Sako a y'a jira k'a fɔ ko nafolo kasabi min bɛ ka bila cakɛda minnu bɛ yen i n'a fɔ Conseil national de transition miliyari 16 k'a sɔrɔ nin san 2023 la miliyari 11 a n'a kunkanfɛn de tun b'ale bolo nka ale yɛlɛla ka kɛ miliyari 15 ye min bɛ tali kɛ fana i n'a fɔ yɔrɔ min bɛ yen n'o ye autorité indépendante de gestion des élections a jala k'a fɔ ko miliyari 5 a n'a kunkanfɛn o fana di bɛ ale ma yɔrɔ ale yɛrɛ labɛnnen bɛ ka kalataw labɛn ko 440 ale kan ka o kalataw labɛn halisa o kalataw k'o fana sen tɛ ka labɛn Ismaila Sako ka fɔ la o ye majɛ ye ko ayiwa min ye direction générale de la sécurité d'État k'a jala k'a fɔ yen fana miliyari 18 o dira olu ma ka kɛ ni san 2023 ye miliyari 13 de tun b'u bolo nka dɔ fana farala o fana kan min ye primature ye n'o ye Choguel ka baarakɛyɔrɔ ye a jala k'a fɔ yen fana dɔ fana farala olu ka nafolo kasabi kan limana miliyari 18 min bɛ tali kɛ nin waati in na Ismaila Sako ko nafolo kasabi fɛn fɛn filɛ nin min bɛ ka di nin cakɛdaba ninnu ma ayiwa ko a baara dun u kan ka baara min yɛrɛ kɛ n'a nafolo ye ko u tɛ k'o kɛ nka jamana fana bɛ gɛlɛya kɔnɔna la a ye kuma laban ni mun ye a ko octobre kalo tile 16 n'i ye jateminɛ kɛ ko dossier min taara CNT fɛ n'o de ye loi de finance ye a jala k'a fɔ ko a bɛ min fɔ o de ye ko jamana ka segin joona min ye civiliw ma n'o ye retour à l'ordre constitutionnel ye wa ko sɛgɛsɛgɛli ka boloda nafolo kasabi minnu bɛ yen n'olu bɛ ka di présidence CNT sécurité d'État ani primature ma k'a ka sɛgɛsɛgɛ ne ka kuma tɛ limanaw an ye nin bɔ l'indépendant de kɔnɔ Ismaila Sako PSDA kɔrɔ politique tɔn o ɲɛmaa ka kuma don aw bonya b'a la. N'an bɔra yen nɔ fasidi sɛbɛn min n'an k'a ma ko l'indicateur du renouveau ale kumana tulu dilayɔrɔ min bɛ Kulukoro mara kɔnɔ n'u k'a ma ko ICOMA dayɛlɛ ko kuma bɛ sen na nka ICOMA baarakɛla kɔrɔw ko ICOMA dayɛlɛli kuma bɛ se ka fɔ nka ko u tɛ fɛ ka maa min yɛrɛ tɔgɔ mɛn a ko yɛrɛ la fiyewu o ye Aliyu Tomata ye n'i ye jateminɛ kɛ gouvernement yɔrɔ ale ye ICOMA dayɛlɛ ko kuma fɔ yanni baara in yɛrɛ ka daminɛ minisiri min n'o bɛ an ka usine kow ni jagokow kunna ale wulila ka taa i ɲɛ da ICOMA kan k'a lahalaya lajɛ n'i y'a lajɛ ICOMA baarakɛla kɔrɔ minnu bɛ yen ni dɔw yɛrɛ gɛnna ka bɔ baara la olu kɔni wulilen bɛ ka u kan legelege bi ka jira k'a fɔ ICOMA bɛ maa min ka bolo kan bi n'o ye nafolobatigi kɔrɔ in ye Aliyu Tomata ko u b'a ɲini ayiwa ni ICOMA kɔni bɛ dayɛlɛ ni usine bɛ dayɛlɛ jamanaw u tɛ fɛ ka Aliyu Tomata yɛrɛ de tɔgɔ mɛn ICOMA ko in na wa olu ka hakɛ minnu bɛ yen n'o ye ICOMA baarakɛla kɔrɔw ye u ka hakɛw ka segin u ma fasiri n'o ye indicateur ye indicateur du renouveau a y'a jira k'a fɔ ko min ye ICOMA ye Mali gouvernement filɛ nin ye ka fiɲɛ kura de ci fiɲɛ kura min bɛ yen n'a a diyara Kulukorokaw ye kosɛbɛ a kunnafoniya dilen k'a fɔ Mali marabolo filanan n'o ye Kulukoro ye ni ɲɛtaa bɛ yen nɔ bi ka Kulukoro mara don ɲɛtaa sira kan o ye ICOMA dayɛlɛli yɔrɔ kabi bi tɛ ICOMA k'a to sen na ka baara to sen na i b'a sɔrɔ maa min ka sɔrɔ kun dulonnen bɛ ICOMA na ayiwa a kɛra i bɛ baara kɛ yen o i tɛ baara kɛ yen o de kun ka ca kosɛbɛ a fɔra k'a fɔ bi o ICOMA kelen a baarakɛlaw caman taara u ka baaraw tiɲɛna caman bɛ yen u ma jalaki bɛ maa wɛrɛ kan ni Aliyu Tomata tɛ sabu ko usine in feerela Aliyu Tomata ma a y'i ta kɛ baarakɛlaw gɛnni ye nafolo kasabi min bilala ka bolo kan a ye kɔɔrikolo tɔ minnu bɛ yen u y'olu feere jamana wɛrɛw ma nin kuma yɛrɛ bɔra maa min da o ye Musa Jara ye ale ye commission des anciens employés n'o ye ICOMA baarakɛla kɔrɔw commission min sigilen bɛ ale bɛ olu ka kulu kɔnɔna la a ko olu kɔni tɛna sɔn fiyewu Aliyu Tomata kelen ayiwa ko ani minisiri de taara ɲɔgɔn fɛ n'o ye Musa Alasani Jalo ye jamana u taara u ɲɛ da ICOMA kan ko Musa Alasani Jalo kɔni ye fɛn min kɛ nin ye o ma diya olu ye sabu yanni a kun ka Aliyu Tomata tugu a nɔfɛ k'u kun ka Aliyu Tomata sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn ayiwa ICOMA a y'a baara kɛ cogo di a y'a nafolo kasabi a y'a kɛ cogo di
a ye ICOMA baarakɛla kɔrɔw a y'u gɛn cogoya jumɛn na ko sɛgɛsɛgɛli de kun kan ka kɛ fɔlɔ yan'a ka alu tun bɛ taa tugu a nɔfɛ ka taa k'a fɔ k'u bɛ t'u ɲɛ da ICOMA kan nin waati in na min bɛ ICOMA baarakɛla kɔrɔ ninnu ko fɔ u y'a jira k'a fɔ u b'a ɲini jamanakuntigi fɛ ICOMA dayɛlɛli ko kuma min bɛ sen na olu ka hakɛw ka di u ma fɔlɔ sabu u gɛnna ka bɔ baara la o hakɛ ma di u ma yan'u ka yuruguyurugu kɛlɛ minnu bɛ yen n'olu ye ICOMA dafiri i n'a fɔ alu tɔmɔta nana ɲɔgɔnnaw u ka kuma la k'u ka olu sɛgɛsɛgɛ fɔlɔ yan'u k'a fɔ k'u bɛ ICOMA dayɛlɛ nin cogoya la Musa Jara ale ka kuma la a ko minisiri Musa Alasani Jalo a k'a dɔn k'a fɔ a taara ICOMA kɔni lajɛ nka ko a taara a yɛrɛ ma kala don ɲɛ na ka bɛn n'a ye ka commission syndicale min sigilen bɛ yen nɔ ani baarakɛla kɔrɔw k'a ma hali olu ɲini ka olu ye ko kɔni ma bɛn olu ma ko baarakɛla kelen tɛ yen bi min bɛ se k'a fɔ ko i nisɔndiyalen bɛ u ka taama in na ka taa ICOMA lajɛ wa u b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ICOMA maa du o du bɛ yen ko tun bɛ balo ICOMA sababu la walima i bɛ baara kɛ yen k'u ka hakɛw di u ma wa ko alu tɔmɔta min tɔgɔ bɛ ka fɔ n'a ye gɛlɛya sugu bɛɛ lase baarakɛla kɔrɔw ma n'o ye ICOMA baarakɛla kɔrɔw ye k'a daminɛ san 2003 ka n'a bila san 2005 la n'o ye comprésiw ye jamana k'u ka wari ka segin u ma u ka hakɛw ka segin u ma ICOMA dayɛlɛ ko kuma u ka sɔrɔ ka fɔ nin de ye kunnafoni ye indicateur du renouveau an ye nin sɔrɔ a kɔnɔ aw bonya b'a la. K'a jira k'a fɔ fasidi sɛbɛn min n'an ko a ma ko le pelinkan limanaw pelinkan kumana ɲininkali de kɛlen b'a fɛ bi ko yalima ko basigi de nalen bɛ réseaux sociaux kan nin waati in na wa bɛɛ dun b'a dɔn k'a fɔ diɲɛ dulonnen bɛ réseaux sociaux de la bi n'o ye bɔlɔlɔ kana ye nin waati in na a jala k'a fɔ réseaux sociaux ni maa minnu bɛ yen n'olu bɛ kunnafoni di baara yɛrɛ kɛ olu ka kunnafoni di baara bɛ ɲini ka na tunu réseaux sociaux y'a sababu ye n'i y'a lajɛ jamanaden kelen-kelenna bɛɛ kɛn bɛ kunnafonidila ye k'a sababu kɛ ni réseaux sociaux in ye i yɛrɛ tɛ se ka kunnafonidila dɔn ka bɔ maa minnu bɛ kuma réseaux sociaux n'o ye bɔlɔlɔ kana kan a kɛra Facebook ye o a kɛra WhatsApp ye o ko a ko bɛ ka taa cogo min na réseaux sociaux kɔni kɛra a ye diɲɛ minɛ bi jamanaw maa si tɛ yen bi ko e bɛ se k'a fɔ ko i bɛ kunnafonidila yɛrɛ ani min ye réseaux sociaux maa minnu b'a kan k'u bɔ ɲɔgɔn na a jala k'a fɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen de don koyi limanaw Mali dɔrɔn tɛ dɛ bɛɛ de réseaux sociaux in kɛmɛ bɛɛ de taala ye bi pelinkan ka kuma la a jala k'a fɔ réseaux sociaux ko a bɛna fɔ basigi kɔni don b'a la an ka jamana kɔnɔ bi sabu n'i y'a lajɛ yɔrɔ min b'a dɔn min t'a dɔn bɛɛ b'a sanfɛ min bɛ min dɔn min tɛ min dɔn bɛɛ b'o fɔ a sanfɛ limanaw kuma o kuma bɛ yen min ka di ye i n'o fɔ nka a jala k'a fɔ bi hali maa minnu yɛrɛ bɛ yen ni olu ye hakili juru caninw ye caman yɛrɛ bɛ bɛn a ja in kɔnɔna la caman bɛ yen i b'a sɔrɔ o bɛ taa i yɛrɛ di réseaux sociaux in ma kuma caman bɛ yen k'o fɔ kuma min yɛrɛ bɛ yen n'a man ka bɔ i da a bɛ se ka kɛ tiɲɛni ye limanaw an b'o de lahala kɔnɔ pelinkan ka kuma la ko a jala k'a fɔ i mana kuma réseaux sociaux in kan maaw tɛ i ka kuma yɛrɛ tiɲɛ lajɛ nka kuma sanfɛla u bɛ t'o de ta k'o lajɛ k'i jalaki n'o ye o n'a ɲɔgɔnna caman o de sɛgɛsɛgɛli nana kɛ bi bi in na jamana ɲɛmɔgɔw ye sariya maaw wuli k'u jɔ sariyatigiw u ka se ka réseaux sociaux in k'a kɔlɔsi walasa dɔ ka bɔ yɛrɛsagokɛ in na ten a bɛ n'a fɔ o de nɔ bɛ ka ye bi sabu n'i y'a lajɛ Mali kɔnɔ bi bi in na bɔlɔlɔ kana nɛnijugu n'a kumakanjugu ni ɲɔgɔn jaabiw ni jamana burujali e ko dɔ ma bɔ a la ten sa wa ko o de jateminɛ kɛn bɛ i n'a fɔ maa min bɛ ka kunnafoni di o ye Monoko Tawali ye a ko min ye réseaux sociaux kana kan bi maaw ka danbe tɛ to maaw ka hakɛ tɛ to fɛn fɛn bɛ yen i t'i miiri diɲɛ foyi la bi min tɛ fɔ réseaux sociaux sanfɛ k'a sɔrɔ dun sariya dun bɛ jamana kɔnɔ sariyatigiw kun ma nin ko in ta ba la nka a bɛ n'a fɔ bi bi in na ni kɔni mɛnna kuma bɔr'i da walima fɛn bɔr'i da fɛn min bɛ yen n'a ni sariya tɛ bɛn sariyatigiw wulilen bɛ maa caman de bɛ yen ka o daminɛ bi a ko la a bɛ n'a fɔ jateminɛ min kɛra ko basigi a nana a ko la jamana o de da ka di an bɛɛ lajɛlen la fasiridila n'o ye Monoko Tawali ye a ko bi bi in na min yɛrɛ y'a la ko la kɔlɔlɔ ye o ye kunnafonidilaw ye jamana kunnafonidila minnu bɛ yen n'olu bɛ kunnafoni ɲini k'a sɛgɛsɛgɛ ka kunnafoni ɲuman ni kolo bɔ ɲɔgɔn na ka ɲuman di jamanadenw ma olu bɛ ɲini ka na tunu yɛrɛ a ko la
olu kɔni ta sera sa u fana ka dɔn ka bɔ réseaux sociaux maa ninnu na walasa minnu a fɔ minnu ma ko activistes minnu bɛ yen ni kuma bɛɛ i b'u ye bɔlɔlɔw sanfɛ kuma tɛ kuma la u tɛ min fɔ min ye tiɲɛ ye min tɛ tiɲɛ ye i tɛ se k'a bɛɛ dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na nka limanaw sariya fana de bɛ ko bɛɛ lajɛlen la sariyatigiw wulila k'u jɔ bi a bɛ n'a fɔ tare basigi bɛ ka na a ko la bi kunnafoni filɛ nin ye limanaw pelikan a ye nin sɔrɔ a kɔnɔ aw bonya b'a la. n'an ye pelikan bila limanaw fasidi sɛbɛn min bɛ yen n'an k'a ma ko nouvelle horizon ale y'a jira k'a fɔ ko kalata jamanakuntigi kalata minnu bɛ yen n'olu bɛ k'u labɛn furanjɛla fanga bɛ minnu labɛn ni a bɛ kɛ sababu ye furanjɛla fanga bɛ kuncɛ k'a bɛ n'a fɔ jɛkulu kuraw bɛ ka fara ɲɔgɔn kan bi ka se ka furanjɛla fanga kɛn bɛ ka baara minnu boloda olu kana se ka kɛ baara ye don nataw la bolo kɔfɛ baaraw o de la limanaw n'i y'a lajɛ n'a sɔrɔla dɔw bɛ yen olu faralen bɛ ɲɔgɔn kan ko furanjɛla fanga foyi kana fara a kan transition foyi kana fara a kan ko o waati kelen a bɛ n'a fɔ jɛkulu dɔw fana faralen bɛ ɲɔgɔn kan furanjɛla fanga n'a ye baara minnu kɛ olu ka baara ka se ka kɛ ni olu ye hali ni fanga kura nana n'i ye jateminɛ kɛ min bɛ alliance du 22 septembre faso jɔkan ayiwa ale ɲɛmaya minɛnen bɛ nuhum sar bolo ale yɛrɛ ye conseil national de transition a b'o jɛkulu kɔnɔ ko ntɛnɛn tɛmɛnen octobre kalo tile 16 ayiwa k'u taara kumaɲɔgɔnya sigi collectif pour la défense des militaires CDM ko laɲini ye mun ye u ka se ka fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ ni kalata kɛra kalata kɔfɛ jamanaw furanjɛla fanga kɛn bɛ ka baaraba minnu kɛ bi baara ninnu kana se ka kɛ fufalaki ye o la alliance du 22 septembre faso jɔkan a ko ale ka hakilila ye min ye o de ye ka se fɛn fɛn bɛ yen k'u n'u ka hakilila ye kelen ye fɛn fɛn bɛ yen bi ko o bɛ furanjɛla fanga kɔkɔrɔma don k'a dɛmɛ ayiwa k'u bɛ s'u bɛɛ lajɛlen ma u y'a fɔlɔ collectif pour la défense des militaires u y'a fɔlɔ olu la a ɲɛmaa min n'o ye nuhum sar ye ale welela nouvelle horizon maaw fɛ a ko laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye koyi laɲini ye mun ye o de ye mali kɛmɛ ka min sigi sen kan n'o y'a ka yɛrɛmahɔrɔnya souveraineté ayiwa kuma saba bɛ yen n'o tɛ tɛrɛmɛ fiyewu o ye k'a fɔ mali ka hakɛw mali ko n bɛ nin kɛ n ka jamana kɔnɔ o tɛ tɛrɛmɛ fɛn ye mali ka hakɛw ani mali ka nafa ye fɛn fɛn ye bi o tɛ tɛrɛmɛ fɛn ye o mana sigi jamana kɔnɔna la furanjɛla fanga fɛ k'a fɔ kalata kɛra maa wɛrɛ nana jamana mara ko ka tila k'o ta k'o kɛ tɛrɛmɛ fɛn ye nin jɛkuluba in n'o ye nouvelle alliance politique ye électorale k'u bɛna wulikajɔ de kɛ o baara ninnu la ka se bɛɛ lajɛlen ma maa o maa bɛ yen tɔn o tɔn bɛ yen ko n'u ka hakilila ye kelen i n'a fɔ front uni pour la sauvegarde de l'intégrité du Mali FUSI Mali PRVM fasoko nouvel espoir pour le Mali NEMA an b'i kɔ jɛkulu n'olu bɛna ɲɔgɔn ye don nataw la nuhum sar n'o ye politique tɔn front africain pour le développement FAD o ɲɛmaa de don a y'a jira k'a fɔ jɛkulu minnu fana bɛ yen i n'a fɔ forçat civile alliance du 22 septembre faso jɔkan k'u kɔni bɛna labɛnba de kɛ wa don nataw yɛrɛ la min bɛ centre international de conférence de Bamako u bɛna sigi dɔ kɛ yen ka bolonɔ bila sɛbɛn kɛ ka bɛnkan k'o di jamana ɲɛmɔgɔw ma k'a fɔ nin y'olu ka hakilila ye furanjɛla fanga kɔni mana baara o baara kɛ n'o bɛ jamana ɲɛtaa ko fɔ o baara kana kɛ fufalaki ye don nataw la k'u bɛna sigi k'o de kɔlɔsi kunnafoni de ye nin ye nouvelle horizon de y'a fɔ limanaw aw bonya b'a la. limanaw n'an bɔra yen nɔ fasidi sɛbɛn bɛ yen n'an k'a ma ko le soir de Bamako ko Israël ni Palestine ka ɲɔgɔn fɔɲɔgɔnkɔ min bɛ sen na nin waati in na ko sigi dɔ kɛra conseil de sécurité n'o ye diɲɛ kɛla tɔnba a bɛ n'a fɔ Rusi jamana ye a ka laɲini dɔ kɛ nka ko laɲini conseil de sécurité ma sɔn a ma a ye a fura ni a tɛgɛ kɔ ye conseil de sécurité n'o ye diɲɛ kɛla tɔnba ka bolofara min ɲɛsinnen bɛ lakanako ma diɲɛ kɔnɔ a bɛ n'a fɔ Rusi jamana ko ale ka hakilila ye min ye ayiwa ko in ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na minnu bɛ muguci la ɲɔgɔn na Palestine ani Israël ni ɲɔgɔn cɛ muguci ka jɔ ayiwa maanifinw ni bɔnɛni a ka jɔ a bɛ n'a fɔ o hakilila min tara a waati kelen o bɛnna ni ko lamɛrikɛnw ka jamana ɲɛmɔgɔ Joe Biden ale kan ka taama kɛ ka taa Israël ko jamana 5 wɛrɛ bɛ yen i n'a fɔ Russie Chine Émirats Arabes Unis Gabon
Mozambique olu y'u tɛgɛ nɔ bila sɛbɛn na k'a fɔ k'u sɔnna u ka bɛnkan ma k'a fɔ marifaw ka jɔ maafa ka jɔ waati kelen jamana 6 wɛrɛ bɛ yen i n'a fɔ Albanie, Brésil, Équateur, Ghana, Malte ani Suisse olu y'u yɛrɛ minɛ nka jamana wɛrɛw bɛ yen États-Unis, Royaume-Uni, Faransi ani Japon olu ma sɔn n'i ye jateminɛ kɛ limanaw n'i y'a lajɛ Rusiw ka lasigiden min bɛ ONU na n'o ye Vasily Nebenzia ale kɔni y'a lase k'a fɔ ko jamana minnu bɛ n'o ye occidentaux ye ko u tɛ ka Rusi jamana dɛmɛ nin ko in na u ye hakilila min ta ko basigi ka na min ye Palestine ani Israel ni ɲɔgɔn cɛ nin waati na u bɛ mugu ci la ɲɔgɔn na a jala k'a fɔ Palestine yɔrɔ kɔsa in na yɛrɛ u ye mugu dɔ ci lapitaniso dɔ la n'o ye kɛnɛyaso dɔ ye a kɛra sababu ye maa min fara a bɛ se maa 500 ma a waati la k'u ye ci bila kɛnɛyaso in a ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma k'u ka maaw ma bɛɛ kɛnɛyaso in kɔnɔ k'u ka bɛɛ lajɛlen labɔ kɛnɛyaso in ɲɛmɔgɔ si ma sɔn o kuma in ma o kɔni ye mugu ci kɛnɛyaso in na maa 500 ɲɔgɔn na o fatura yanni o yɛrɛ cɛ yɔrɔ Palestine a kun ye mugu suru n k'a fɔ Israel kun ye mugu suru min ye Palestine ka yɔrɔ min bɛ yen n'u k'a ma ko Gaza limanaw ni maa caman de fana ni tora o ko la an bɛ don min na ko bi ko jamana minnu bɛ yen ni olu tugun bɛ ɲɔgɔn na olu tɛ ka takuru yɛrɛ bɔ fiyewu olu bɛ ka takuru de da don Israel ni Palestine ka kɛlɛ in na u ka kunnafonidi siraw fɛ n'o ye occidentaux ye américains ni a n'a u nɔfɛjamaw olu de bɛ ka ko in ka tasuma suruku bi ka takuru da don limanaw ko in yɛrɛ a kana se ka ban fiyewu sabu ko olu bɛ ka Palestine dɛmɛ limanaw a ko bɛ nin lahala de la bi Rusi jamana kɔni kɛmɛ ka wele bila a ko la ko basigi ka na min ye Palestine ani Israel ni ɲɔgɔn cɛ sabu mɔgɔ faga ani ɲɔgɔn bɔnɛ nin na limanaw kabi kɛlɛba filanan n'o ye deuxième guerre mondiale ale tɛmɛna fo ka n'a bila bi la nin yɔrɔ kofɔlen n'o ye Palestine ani Israel ye u bɛ ɲɔgɔn na diɲɛ ma sigin bɛ k'a lajɛ minnu ka nafa b'a la olu kɔni ta kɛn bɛ a ko la ka takuru da don kunnafoni de ye nin ye limanaw an ye nin bɔ le soir de Bamako kɔnɔ aw bonya b'a la. An bɛ fasiri lakalile kun cɛ ni min ye o ye les républicains limanaw ko farikolo ɲɛnajɛ siratigɛ la Badian Ndolantan n'o ye amicale ye Mali ani Arabie Saoudite ani ɲɔgɔn cɛ n'o ye Makan jamana ye a jala k'a fɔ ko kunungo ndolantan min kɛra Mali jamana ye sebaya sɔrɔ Makan jamana ka 3-1 o sebaya sɔrɔla yani o cɛ Mali ni Uganda kun ye ɲɔgɔn sɔrɔ sebaya fana sɔrɔla o kɛra Bamako yan 1-0 o b'a jira k'a fɔ Mali bɛ jɔyɔrɔ ɲuman na a bɛ tintin kan ka kɛɲɛ ni min ye ndolantan min n'o ye farafinna ka jɔnjɔba in CAN 2023 min kan ka kɛ Côte d'Ivoire jamana kan nin bɛ an ka samata sɛgɛw u ka degeli karamɔgɔ Eric Sékou-Chel nin b'a hakili sigi kosɛbɛ nka ko ndolantan min kɛra kunungo n'o ye Mali ni Arabie Saoudite ni ɲɔgɔn cɛ Eric Sékou-Chel ka maa min b'a kɛrɛfɛ n'o y'a ka assistant ye a na kɛ o gɛnna ka bɔ ndolantan kɛnɛ kan sabu ko a ye jalaki bɛ jalatigɛba n'o ye arbitre ye k'a fɔ k'a bɛ ka jalatigɛli in kɛ a tɛ ka kɛ ni laadiriya ye nka Mali kɔni ye sebaya sɔrɔ limanaw an ka samata sɛgɛw filɛ nin ka a jira k'a fɔ min ye ndolantan min bɛ ka labɛn Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ ko u bɛ ka taasira ɲuman yira Mali kɔni ko n'i ye jateminɛ kɛ Eric Sékou-Chel ko a ye danaya da a yɛrɛ kan nka min ye éliminatoire coupe du monde ale fana baaraw bɛ sen na san 2026 natɔ in na ko o fana Mali a bɛna wulikajɔ kɛ ka ndolantanw boloda walasa ka se ka jɔyɔrɔ ɲuman sɔrɔ limanaw a bɛ dansigi kɛ kunnafoni gafew kɔnɔ kuma na républicain an ye nin sɔrɔ a kɔnɔ ni Ala sɔnna sini gafe kuraw mana bɔ an na ye nin kɛnɛ kelen kan k'o lakale aw ye laadiriya kɔnɔ an b'aw fo dantɛ foli min na kuma an b'a fɔ a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Nin kun ye kunnafoni gafew ye ni Infashion ka dɛmɛ ye an sigilen no ACU 2000 kɔnɔna la place de la CAN kɔfɛ station Shell mun bɛ yen nɔ n'o ɲɛsinnen no Almutada ma nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99 Infashion k'aw ye togo ɲɛ Infashion ni aw mago bɛ qualité la.